Biye sibiri marsikalo kilita ani duru samba fla ani mugan duru foli bi aw yi faw sigiyɔrɔ la aw be ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan y'aw bisimila an ka dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaa General d'Armée Assimi Goïta a bɔra ka décision ba dɔ kɔni ta min tɛ dɔ wɛrɛ ka sanga ni samiyaji tɛmɛnen ji walankata la kosɛbɛ min kɛra sababu ye ka cɛni caman kɔni don maaw kunna maaw ka sow cɛna bolofɛnw cɛna maa dɔw yɛrɛ fana kɔni ni tora a la ka sanga ni o hukumu kɔnɔna ye General d'Armée Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko Bamako faaba kɔnɔ ko déguerpissement ba dɔ kɔni bɛna kɛ min tɛna kɛ dɔ wɛrɛ la zone 11 kɔnɔna la ni o tɛ dɔ wɛrɛ kɔda wolonwula ani yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni mɔgɔ man kan tɛ ka sigi yen nɔ ni ji tɛmɛsiraw don o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ɲɔni samiya wɛrɛ cɛ ko fɛrɛ bɛna kɛ ka so fɛn fɛn bɛ o yɔrɔw la ka o bɛɛ lajɛlen kɔni ci walasa ka se ka ji tɛmɛsira k'o di ji yɛrɛ o kɔni ma nka kunnafoniya dilen a yirala kunnafoniya kɔnɔna la ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don nin yɔrɔ ninnu ma k'u tɛna ɲinɛ u ka hakɛw kɔ u na yɔrɔ di u ma ani u n'u bila u ka hakɛw kɔnɔna la walasa ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na. An ka jamana ministre de l'environnement et du développement durable ale senabɔli kɛ alamisa don marsikalo tile 13 ka taa Kulikoro région o kɔnɔna la a ka wulikajɔ kunba fila de tun bɛ a la kunba fɔlɔ o ye min ye ɲamatonba min yɛrɛ kɔni bɛ Kulikoro marabolo na ni a bɛ fɔ o ma ko Numubugu ka se ka taa i ɲɛda o kɔni kan ani ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o ɲamaton yɛrɛ ka lahalayaw la wulikajɔ filanan yɛrɛ kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ye parc animalier min fana bɛ Cɛnfalakaw olu fɛ yen nɔ ka se ka taa i ɲɛda o fana baara tacogoyaw olu kan. Mala Jarani ale an ka jamanaden dɔ ye min ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna la a ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Mauritanie minnu ka butigiw bɛ Bamako faaba o kɔnɔna la ani a ka cɛdenw bɛ wuli ka taa butigi ninnu bɛɛ lajɛlen datugu nka a b'a kɛ bonya kɔnɔna la ka d'a kan a n'a ka cɛdenw ka nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko maliyɛnden dɔw fana bɛ Mauritanie minnu fana bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ i n'a fɔ ni o ye ni ɲɔgɔnna olu yɛrɛ kɔni ye tajuru sara tɛ nka a kun ye walasa ka se ka an balima minnu fana bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ ka se ka olu fana ka situation nɔgɔya ka se ka na o la cogoya min na a ko wulikajɔ de kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen lakana tigilamɔgɔ kɔni tigɛ kɛ ale Mala Jara yɛrɛ kɔnɔna ni wagati in a bɛ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ la o la. Bamba cercle kɔnɔna la a commune meni a bɛ fɔ ma ko Tɛmɛra dugu meni a bɛ fɔ ma ko Fiya ni wagati in na Fiya dugudenw kɔni kamana gannen don min na o bɛ damakasili kɔni ni weleweleda kan sugu bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko Mali dɔ kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Fiya ji dɔ kɔnɔna la min bɛ ka kɛ sababu ye ka ji yɛrɛ tigɛli kɔni ka o gɛlɛya duguma o ma o tɛ ka kɛ a bannen wa k'a kɛra sababu fana ye ka hali u ka so dɔw fana kɔni bɔnɛ u ni na min yɛrɛ la fana a ye misi caman fana kɔni sɛbɛkɔrɔ jogin o yɛrɛ de okumu kɔnɔna la dugudenw yɛrɛ kɔni ye wele bila ka taa marabolo ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ni gɛlɛya kɔni ka a dansɛri la n'o tɛ a bɛ ka kɛ kamanagan koba ye u yɛrɛ kɔni bolo. Alamisa don marsikalo tile 13 san 2025 Fatakara ni ale bɛ Gundam cercle o kɔnɔna la ni dugudenw kɔni bolila ka taa fɛn min ye Gundam cercle yɛrɛ o kɔnɔna la ka d'a kan yirala k'a fɔ maa marifatigiw kɔni ye bagabagali ta ka ɲɛsin u ma walasa ka se ka u ni kisi u kɔni bolila ka taa u kunda Gundam kan a bɛ taa denbaya 700 la minnu yɛrɛ kɔni bolila ka taa u ɲɛma dogo. Bankas Bajankara sira o ka a yirala k'a fɔ maa marifatigi dɔw kɔni ye bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni o jaso ka sanga ni mardi tɛmɛnen ye min kɛra sababu ye a bɛ taa maa 10 ani kɔ bɔɲanko la minnu tun bɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔnɔna la minnu kibaruya ma dɔn wa u lahalaya ma sɔrɔ fɔlɔ. An b'an ka kunnafoniyaw kuncɛ kɔkan kibaru la an bɛ taa Togo ka olu fɛ yen nɔ Togo jamana ministre ɲɛsinnen don ka jamana kɔkan ko Mali bɔra ka publication dɔ kɛ a ka page Facebook sanfɛ min na a ye a yira ŋaniya min bɛ Togo jamana na ni o tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini min bɛ Togo jamana fɛ o de ye ka fara Alliance des États du Sahel jamana kan ni o ye AES jamanaw ye Mali Burkina Faso Niger a ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni Togo kɔni farala AES jamanaw kan ko bɛna se ka kɛ sababu ye walasa AES jamanaw kɔni ka se ka accès kɔni sɔrɔ kɔgɔji la o ni a ɲɔgɔnna caman nin kɛra Togo jamana ministre des affaires étrangères kɔni ka communiqué a ye min bila a yɛrɛ ka page Facebook sanfɛ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na Ala ka dɔgɔkun furancɛ tɛmɛ ko ɲuman di an ma.